Sogoma foli ambrodi alla memara cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ Bamakɔ ana lamini Mali kɔnɔ a mana kɛ diɲɛ fan fan k'a dɔn k'a fɔ sɔgɔlen b'a ka radio Mali la n'o radio Fréquence 93.8 kunnafoni a gɔnima salima bɛ di maa min fɛ Yusu Kone Yusufa Keriba Samake nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awoyi Traoré nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa bila kanɲɛ 8 tɛnɛ ne ka taa gosi sibiri kunnafoni a tɛ kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ Keriba Isufa i ni sɔgɔma awa ni sɔgɔma ko basi an bɛ Ala fo bi juma donya ba in na kosɛbɛ septembre kalo tile 3 awɔ san 2021 aka masara man fo ale de b'an bɔ donna ka donna sɔrɔ a n'a ka kan ko dugu bila ka fisa ni ladala wuli kosɛbɛ kunnafoni kɛnɛ an y'a sɔrɔ o bɛɛ bisimila radio fréquence sanfɛ awɔ ni wagati in na kosɛbɛ Keriba Samake Isufa siga t'a la radio fréquence 93.8 Keriba kunnafoni sɛbɛnw ye min d'a ma awɔ an ye minnu ye an ka jabaraninw sanfɛ kunnafoniw n'a nasira awɔ an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu seere yan'an k'a ma welele bi sɔgɔmada in na Sidi Lamini Danbele monsieur le maire yan'ale ka kɛnɛ sɔrɔ ninnu ye kunnafoni ye an bɛna an da don minnu na ka walawala dɔɔni limana k'u ka tata sɔrɔ a kɔnɔ Keriba an ti don abadan f'an ka dugawu k'an ka jamanaba in ye Maliba in Ala ka jamana in sutura Ala ka jamana in bɔ a juguw bolo ni sago jugu sago Ala ka jamana in kɛ maliyɛnw sago ye yɛrɛwolow sago ye danbetigiw sago ye Ala kana jamana in da jugu ma abadan jamana in Ala kana tila a maliyɛn ɲumanw na koyi ka to maliyɛn jugu Ala k'u halaki k'u bɔ an ka jamana in kɔnɔ jamana in Ala k'a kɛ an sago ye Keriba Samake n'o tɛmɛna ka bɔ yen n b'a fɔ bi alhamdulilayi i y'a fɔ yan kosɛbɛ bi alhamdulilayi an bɛ Ala tanu k'a barika da ka foli di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i niyɔrɔ foli sɔrɔ o kɔnɔ Keriba ka bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn jɛgɛ fanga o ye jigi ye koyi siga t'o la tɛmɛ n'i y'a fariyalen ji don jigi wɛrɛ t'anw na koyi fanga o fanga b'an na o y'an auditeurs ye foli ni ayiwa tanuni Keriba o ye wasakɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Keriba Samake ba Awoyi Traoré a k'i fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ an bi taa kan Keriba Samake masaba in a kɛlen don ka labɛnw sabati a ka kilimu ka sulu an kan tuguni koyi Ala de bɛ se k'o kɛ n'a tun bɛ maa bolo Keriba n'a ka d'a ye don min na a b'a di e ma n'a ka d'a ye don min na a b'a di ne ma n'a ka d'a ye a bɛ Mali bɛɛ jɛ a la f'an ka jugu lejɛ masa in de ta don a ɲi n'a jugu a b'a di bɛɛ ma o ma e ko Ala o e ko fɛn wɛrɛ o Ala in b'a di bɛɛ ma masa in bɛ fɔ ka barika da sanji ɲuman Ala k'a d'a ma samiya ɲuman Ala k'a d'a ma anw ka jamana fana ɲɛmaw k'u hakili to a la koyi jamana in ni labɛn ka kan sa koyi transition bɛ fɛn bɛɛ de labɛn Keriba sira t'anw ka jamana kɔnɔ fossé labɔlen tɛ dingɛ yɛrɛ tɛ yen hali n'a fɔra ko fossé bɛ se u b'a kɛ pankuruni kelen ten hali den san 7 b'i pa kunna jamana min jiko ka bon Keriba o ma nɔgɔn dɛ jamana ɲɛmaaw k'u hakili t'o la Keriba Samake parce que de sɛbɛn n bɛ n bolo bin ka cun ngolonya fɔlɔ sɔrɔma in la in na an ko a ma le triomphe du Mali a ka bi bɔli parce que sɛbɛnba o de Badu Zaki ye koyi Badu a y'a jira ko Keriba a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ affaire des achats de l'équipement militaire Keriba ko a kana jɔ sira la koyi a kana jɔ sira la mun na Keriba ko a kana da ayiwa i ka dɔn k'a fɔ maa kofɔlen minnu n'olu minɛna ten dɛ Keriba a ko maa dogolenw bɛ kɛrɛfɛ koyi maa girinw bɛ kɛrɛfɛ a ko bi a b'i sɔnni da ayiwa i ka dɔn k'a fɔ colonel major Nuhu Dabitawo a ko na Ala ka diɲɛ kɔnɔ a ko a tɛ mɛn kosɛbɛ koyi a b'a yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔrɔ awɔ Keriba Villa de Hôte de Manegura ko a kan k'a yɛrɛ sɔrɔ yen koyi Keriba ko a y'o fɔ mun fɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko a bɛ waati jan bɔ bi koyi min ye i ka dɔn k'a fɔ Sumahila Bube Mayiga n'o ye ayiwa Tigiri ayiwa a y'a gɔliw bɛɛ pɛridi Keriba ka sɔniw bɛɛ kari-kari ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Mamadu Timbo ale ka procureur général kɔsɔn Keriba ko a ye Tigiri gɔli bɛɛ kari ka bɔ a la ni ka Tigiri datugu Keriba ko depuis o kɛra fɔ yɔrɔ min na ko bi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ ancien directeur des finances et du matériel du ministère de la défense et des anciens combattants le colonel major Nuhu Dabitawo Keriba bi n'ale ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ a tɔgɔ di
transition min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ CNT kɛlɛba o caissière fɔlɔfɔlɔ ye koyi kɛlɛba ko sunɔgɔta ye bi data ye kɛlɛba sabula min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ monsieur David Tawoye a fɔ colonel major kɛlɛba ko a ka cɛnniw k'a barika bonyana jamana kɔnɔ koyi kɛlɛba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin waati la nin bɛ kɛ waati min ko min ye David Tawoye ko a bolo tun bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ minɛnw na koyi min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ département ministère yɛrɛ bɛ minɛn kɛlɛba ko a bolo tun b'o la kɛlɛba a yuruku a dunko jugu k'a ma taa k'a to koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko o waati min ye i ka dɔn k'a fɔ ministre ye o waati ministre de la défense et les anciens commandants n'o ye Abdoulaye Idrissa Maïga ye a ko a ye wuli ka jɔw da jamana kɔnɔ koyi min ye ayiwa nin cɛ kofɔlen ɲɛ n'u David Tawoye kɛlɛba ko ka wuli ka bɔ a nɔ la ni k'a fɛsɛfɛsɛ koyi kɛlɛba ko nafolo jugu kɛlɛba ko tiɲɛni yera a kɔ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ achat d'avion min ne militaire taara kɛ Faransi kɛlɛba ko min ye miliyari 4 bɔɲɔgɔnko ye k'u y'o tila kɔfasa kan koyi Faransi ye kɛlɛba Samake a ko ye ayiwa Abdoulaye Idrissa wuli ka jɔ kosɛbɛ a waati koyi a fɔ ka ani i ka dɔn k'a fɔ Laji Ibrahima Boubacar Keïta n'a ka famille k'olu bila ɲɔgɔn na koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Nuhu ye a waati k'o yɔrɔ kelen bɛɛ la a y'i to yen ni ka wele tɛnku Amina koyi madame Ibrahima Boubacar Keïta a ko wuli k'i jɔ koyi ko wuli kɛ n bɛ nɔfɛ i dun b'a dɔn kelen tɛ awa nafolo in ne b'a tila koyi e ta b'a la Karimu ta b'a la awa Laji yɛrɛ ta b'a la a ko n'i bɛ wuli ka jɔ min kɛ o kɛ dɛ sabula ministre wulilen don nɔfɛ a b'a fɛ ka n bɔ ayiwa n jɔyɔrɔ la awa k'i ka dɔn k'a fɔ o ti ko ye awa ko min ni bɛ n da da kan koyi a ko waati awa l'ex famille présidentielle kɛlɛba k'u ye wuli ka jɔ da ayiwa Abdoulaye Idrissa nɔfɛ koyi nin ye ka to yen i sɛmɔ nin ka ko la nin tɔ anw yɛrɛ bolo an bɛ nin ko in régler kɔlɔlɔ fo k'u t'u bilen ko ma se ka dilan a ko bi awɔ min ye nin cɛ kofɔlen ye n'o de David Tawoye kɛlɛba ko a tɛ sunɔgɔla bi koyi ani sunɔgɔ o cɛ ka jan ɲɔgɔn na a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ colonel major ye ni ayiwa David Tawoye kɛlɛba ko bi ko i ka dɔn k'a fɔ CNT yɛrɛ kɔnɔ bi kɛlɛba ko yala a bɛ se la yen ka caya wa sabula jatigɛ don koyi u dalen bɛ maa min na n'o ye tigiri ye Bube ko Bube bɛ wo kɔnɔ ni Bube bɛ wo kɔnɔ olu minnu ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ tɛmɛdenninw ye e k'olu tɛ kunun kelen kelen wa kɛlɛba Samake parce que sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ nin maa kofɔlen ye a ko a ka tiɲɛni ko barika bonyana kosɛbɛ koyi min ye i ka dɔn k'a fɔ k'a to ayiwa ɲɛmaya la min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye kɛlɛba Samake ko tiɲɛni barika bonya kojugu kɛlɛba ko n'i y'a ta k'a lajɛ hali karibila minnu n'olu tun bɛ di turupuw ma kɛlɛba ko a nɔ bɛ nin bɛɛ lajɛlen na karibalanw ka sago ye kɛlɛba ko a nɔ bɛ nin bɛɛ lajɛlen na a ko fɛn min i ka dɔn k'a fɔ bi ko a bɛ waati jan bɔ awa a échappé la justice bolo koyi an bɛ yɔrɔ min na ko bi awa min ye i ka dɔn k'a fɔ procureur Mamadu Timbo ye kɛlɛba o ka wuli ka jɔ kɔnɔ a ko yala nin fana na tila na wa siga t'a la ko nin ti tila koyi ko a tɛ mɛn waati ni kunkurun dɔrɔn a ko a b'a yɛrɛ sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ ayiwa min ye i ka dɔn k'a fɔ mɛnɛkura ye koyi awɔ palais des hôtes village des hôtes kɔnɔ k'a b'a yɛrɛ sɔrɔ yen ani Bube u b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye Fasili an y'a sama ni ka bɔ le trône du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli Fasili sɛbɛnba Badou Escobar an ka foli b'a ye Akita Isufa le 5 ale ka bi bɔlen bɛ n bolo kɔrɔ a ko di i y'a fɔ cogo min na min ye yuruguyurugu ani a tigilamɔgɔw kɛlɛli siratigɛ kɔnɔna ye Isufa baga kɛra Mali ma ni kunnafoni di sɛbɛn min fɛ n'o ye Sphinx ye a y'a jira k'a fɔ ko baga kɛra Mali ma ka sababu kɛ ko an ka Maliba in an ye avion kelen san pankuru kelen san pankuru kelen min ni ale tɔgɔ ye ko Kaza C295 wala sanna Airbus maaw fɛ Maliba in fɛ nka avion yi a kɛlen ka sira ta k'a bɛna Maliba in na sa ko u ye avion u y'a bloqué Espagne ko sɛbɛ
o kun kɔnɔ la sa le sfɛn ale kumana a y'a yira k'a fɔ ko Mali y'a ka avion de san ko ye a yɛrɛ halala kɔni avion in n'a ma ɲɛ k'a bɛ san a kan ka na Maliba kɔnɔ nka américains ni o ye États-Unis kaw ye k'olu ka ŋaniya juguya kosɔn ko u ye avion in k'u y'a bloqué Espagne kun jɔnjɔn yɛrɛ ma sɔrɔ a la koyi ka sababu kɛ kun minnu fɔra a la Isufa ko kun ninnu ko a bɛ mɔgɔ ladimi a bɛ mɔgɔ dusu bɔ o y'a yira k'a fɔ ko américains de y'a to ko avion in bloquera Espagne k'u y'a kɛ kun jumɛn kama ko u y'a yira k'a fɔ ko fɔ Mali ka a kan di halisa sanga ni wagati ka yira k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga in ye ko a bɛna kalafiliw kalataw dɔgɔda wagati fɔlen kɔnɔ ni o ye jamana ɲɛmɔgɔ sigi kura in minɛ kɛ élection présidentielle ni Isufa ko fɔ an kan di kosɛbɛ di ko ye ko élection k'an bɛna k'a kɛ wagati la ko n'o tɛ ko avion in k'a tɛ na kumakan filanan jumɛn fana sɔrɔla u bolo ko min ye an ka denmisɛnninnakaw ye ko denmisɛnninw ko olu de bɛ kan kelen don k'olu bila baaraw de la dɔw kɛlen don sɔrɔdasiw ye dɔw kɛlen don baarakɛla wɛrɛw ye Maliba in kɔnɔ ko o de fana tɛ bɛn ko o fana nin ko fila in o de ye avion in ale bloqué kun ye Espagne américain olu fɛ n'i y'a jateminɛ Mali dun bɛ a bɛ kɛ wulikajɔw de la koyi ko nin kɔni ye kɛlɛ ye kɛlɛ min ni a ɲɛsinnen don maliyɛnw ma nin kɔni le soin ale y'a da s'a ma bi ka yira k'a fɔ ko an ka avion sannen a bloqué len bɛ Espagne a kun ye a sababu ye américain ka ŋaniya juguya ye ka ɲɛsin Mali ma parce que an y'a bɔ le soin ale ka bi bɔlen kɔnɔ Keriba nin kɔni nin ye bagama da ye nin ye bagama da ye dɛ ne bɛ se maa la min ka di i b'o k'a la o t'o ye sa kosɛbɛ kosɛbɛ an ka taa ka avion san minnu b'a fɔ la don o don ne ye Musa Mara ka intervention dɔ lajɛ k'a fɔ ko jamana wɛrɛ tɛ se k'an bali ka avion san nin t'a prévu dɔ ye wa nin y'a dɔ ye Amérique y'an bali cogo min na Faransi fana b'an bali ten kosɛbɛ sabula bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni pankuru dɔ b'an bolo min bɛ se k'an dɛmɛ sanfɛ kɛlɛ la Keriba mamana ko minnu bɛ kɛra n'a bɛɛ tɛ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ nin fana ye tiɲɛ ye koyi u b'a dɔn dusu min b'an ka cɛdenw kɔnɔ n'an ye kɛlɛkɛminɛ ɲɛnama yɛrɛ sɔrɔ a ye diɲɛ bɛɛ bɔ a ko kalama k'u sen da o kan sa nin y'o sira de ye ka sɔrɔ nin yɛrɛ tɛ kun ye kun min b'a to an ka avion bɛ bloqué u fɛ fo ka élection k'a kɛ waati awa Keriba Samake awa o labɛn kelen don koyi min ye i ka dɔn k'a fɔ indépendant a ka bi bɔli parce que sɛbɛnba Mohamed Haidara kɛ a y'i sɔni s'a ma koyi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO ye fo ka taa se ONU ma classe politique malien collège des religieux Keriba ko bɛɛ lajɛlen b'a fɛ élection a ka kɛ a date fɔlen na koyi a ko o kosɔn min ye Sukɛri Kokala Mayiga a n'a nɔfɛ maaw ye fo ka taa se Asimi Goyita ma Keriba k'olu bɛ labɛn min na yala élection a na se ka kɛ ka bɛn datiw bɛɛ lajɛlen ma wa kalata minnu fɔra k'olu na se ka kɛ ka bɛn datiw bɛɛ lajɛlen ma wa Keriba a siga bɛ maaw la koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi min ye communauté internationale ye min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ CEDEAO ye Keriba a bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don Maliko in na koyi awa kumakan minnu n'olu fɔra awa transition daminɛ kuma k'a fɔ kalo 18 a ko an tɛ tɛmɛ o kan koyi 18 mois a ko Keriba ko waleya minnu bɛ kɛla bi a ko b'a jira k'a fɔ 18 mois a sirannen don a jɔrɔlen don koyi yala a na se ka kɛ wa a ko min ye premier ministre Sukɛri Kokala Mayiga ye ale daji ko tan dajigin ko tan Keriba assise nationale kan k'i ta o la assise nationale Keriba ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye kalo 6 bɔ ɲɔgɔn ko ye o kan ka don assise nationale o baaraw n'a a fɛla gɛlɛn banni ko o fɛsɛfɛsɛliw n'a ko minnu kan ka sigi sen kan k'olu sigi kalo 6 bɔɲɔgɔnko bɛ kɛ o baara la koyi k'a sɔrɔ ayiwa dama bila i ka dɔn k'a fɔ élection ko kuma la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko o min ye o ye ani i ka dɔn k'a fɔ organe unique des élections Keriba ko nin waleya fila a ko nin ye san caman baara de ye koyi k'a fɔ ko olu ka se ka kɛ ni ka taa élection na joona joona a ko o ye gɛlɛyaba ye koyi o ye gɛlɛya min ye a k'i ka dɔn k'a fɔ Sukɛri ani a n'a ka président Asimi Goyita a k'u sɔnni dalen b'o de kan wa u ni b'o de kan bi koyi kuma min n'u b'a fɔla waati bɛɛ k'a fɔ ayiwa délai an b'a respecté ko délai a ko k'an bɛ délai k'a kɛcogo la Keriba k'o ye kuma ten dɔrɔn na n k'i fɔ
cɛ min bɛ duguma o de ka dɔn premier ministre a ka wuli ka jɔ a n'a ka waleyaw bɛɛ lajɛlen k'o b'a yira de k'a fɔ min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ transition ye dɛrɛ min dir'u ma o bɛ tɛmɛ ko ye a ko o kosɔn bi min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Goodluck Jonathan ye n'ale ye CEDEAO ka ayiwa ciden ye kele b'a ko dimanche don ayiwa septembre kalo tile 5 a ko sikasi t'a la a bɛ jigin Bamakɔ yan koyi min ye CEDEAO ka ciden ani communauté internationale o ni ani CEDEAO kele b'a ka nana olu de ka ci la koyi ka na Sogɛl a n'a ka président ɲininka koyi bi ayiwa aw ka fɔlenw transition daminɛ ani bi cɛ a ko aw ka fɔlenw kele b'a k'olu bɛɛ bɛ ka bɔ a nɔ la koyi o bɛna bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ayiwa k'aw ka jaabili k'a ye koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ parti politiques ye fo ka taa se ayiwa société civile ma ka taa se religieux ma keriba k'olu ka ayiwa i ka dɔn k'a fɔ olu ka yeta o de i ka dɔn k'a fɔ ministère de l'administration territoriale o ye waleya min da tile saba baara min kɛ n'an b'a fɔ o ma ko atelier keriba jaabi min bɔra o kɔnɔ koyi ko ka CENI renforcer ayiwa joona joona ni CENI renforcer la élection olu na se ka kɛ koyi yaasa jamana in a b'a yɛrɛ sɔrɔ bi min ye i ka dɔn k'a fɔ dimanche ye sikasi t'a la Goodluck Jonathan ale b'a sen cu jamana in kɔnɔ yan ka na ɲininkaliw bolo da koyi kele b'a ko a jɔrɔ bɛ maa la bi Goodluck Jonathan ayiwa n'u sera ka ɲɛfɔliw kɛ ka ɲa yala a nabɔ ale yɛrɛ da k'a fɔ dɔ n'a fɔra transition kan wa a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ o siga tɛ maa la o jɔrɔ tɛ maa la a nakun ye de yaasa ayiwa i ka dɔn k'a fɔ waati minnu fɔra o waati olu ka se ka respecter cogo min na ayiwa Sogɛl Kokala Mayiga a n'a ka président bolo koyi sikasi t'a la ko jamana mago b'o de la bi sabula i ka dɔn k'a fɔ communauté internationale min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ dɛmɛbaga jɛkulu ye baarelefonw ye PTF ye keriba a ko ninnu bɛɛ lajɛlen ayiwa kalo 18 de dir'u ma koyi ko ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ka bɔ o kɔnɔ keriba ko n'o waati tɛmɛna a ko gɛlɛya ko a bɛ Mali sɔrɔ gɛlɛya min b'an sɔrɔ o keriba ko siga t'a la k'an yɛrɛ ka laɲini don koyi sabula n'i ye kumakan di maaw ma ko bɛɛ lajɛlen sigilen don k'o de makɔnɔ koyi a délai min dira kalo 18 ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ kuncɛ kan ka bɛn février kalo a tile 10 ani tile 22 ma san 2000 ani san 22 keriba ko siga t'a la ko ni baaraw ma kuncɛ ka bɛn o ma keriba ko gɛlɛya bɛ Mali sɔrɔ ko gɛlɛya ko b'an sɔrɔ koyi awɔ keriba Sumakɛ parce que sɛbɛn kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ communauté internationale ye fo ka taa se dɛmɛbaga jɛkulu ma keriba ko kumakan min n'a bɔra ayiwa i ka dɔn u ka ciden da n'o ye El Kassim Wani ye n'ale ayiwa i ka dɔn k'a fɔ loni a ɲɛmaa nɔrɔbila Mali kɔnɔ yan keriba ko y'a jira k'a fɔ ayiwa ani ninnu u bɛɛ lajɛlen ka entretien kɔfɛ Sogɛl Kokala Mayiga fo ka taa se président Assimi Goïta ma a ko min ye transition délai ye a k'u b'o respecter koyi olu ka dɛmɛ olu ka wuli ka jɔw koriba ko bɛɛ ɲɛsinnen don o de ma koyi a ko o ye avertissement ye koyi min n'a b'a jira communauté internationale la k'a jira a jamanadenw na k'a fɔ kumakan min n'a bɛ ninnu da bi keriba ko de ye ayiwa n'a tɛmɛna délai kan o ka jamana in suspend ka bɔ diɲɛ yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen na toutes les organisations ala k'an kisi parce que an y'a sama ni ka bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli Mohamed Aïdara an ka foli b'a ye an k'i ta le serment ale ka bi bɔlen o bɛ n bolo kɔrɔ a ko di Isufa le serment a y'a datu Bokar Tere taara koyi docteur Bokar Tere ta ale ka fara Baba Mulaye Aïdara olu kan ninnu ye maa fila ye maa minnu ni olu u ye ministiriya kɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga kɔnɔna la min ye engrais ko min ye ni ale kuma tun bɛ sen na kabini san 2000 ani san 15 engrais min ni ale sanna ni maa fila ninnu ka ministiriya kɔnɔna la docteur Bokar Tere ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la kow de dira ale ma ka yira k'a fɔ a ka engrais k'o san kana fasoba in kɔnɔ docteur Bokar Tere ta ale bilara nin ko ɲɛma ka engrais fo ka taa se engrais san ka sɔngɔ se fɔ miliyari 60 bɔ ɲɔgɔn ko la o sanna ka na fasoba in kɔnɔ nka a yirala k'a fɔ ko engrais min ni a nana fasoba in kɔnɔ engrais in a ma sɔn a ma se ka sababa ma bɛn ko ye fɛsɛfɛsɛliw nana kɛ a yirala k'a fɔ ko docteur Bokar Tere ta ale de ye nin ko in bɛɛ ɲɛnabɔba ye ko ye
ale dun fɔra ɲɛna k'a fɔ ko engrais min a kan ka na Maliba la a wagati engrais in a kɛrɛnkɛrɛnnen don CEDEAO ale bɛ a ko bɛɛ kalama ka ban ni ale taara tugu ka taa engrais suguya wɛrɛ san ka na n'o ye k'o di an ka sɛnɛkɛlaw ma engrais min ni a ma se ka a ka baara kɛ o kun kɔnɔ la o ko in ale de yugubalen don bi an bɛ don min na ko bi le serment a kɛlen don k'a jira k'a fɔ ko min ye docteur Bokari Tereta ale ni Baba Mulai Aidara ko ni Ala sɔnna ma ko u bɛna wele bɔgɔ jeninen kan ko ye ko tɛgɛ bɛna da nin cɛ fila ninnu kan ka sababu kɛ fɛsɛfɛsɛliw kɔnɔna la min ye docteur Bokari Tereta ye ale tun y'a lajɛ k'i ka nin ko la ko ye nka ɲininkaliw busanmisɛnninw guwalen sa a laban ko docteur Bokari Tereta a sɔnna nin ko ninnu ma ka sababu kɛ parti politique minnu ni olu bɛ wele ko opposants olu ni ɲɛmaaw ni fɛsɛfɛsɛlikɛlaw faralen ɲɔgɔn kan u ye Bokari Tereta u y'a kɔ da dɛnɛn na ko ye an bɛ don min na ko bi sɔsɔlikan t'a da ko ye ale nin affaire in dun na n'i y'a jateminɛ Bokari Tereta ale kelen tɛ nin ko in ye a y'a jira k'a fɔ ko ale ni Baba Mulai Aidara olu de fɛnɛ bɛ olu de bolo de tun bɛ ɲɔgɔn bolo nin ko in na n'i y'a jateminɛ engrais min ni ale nana san 2000 ni san 20 wagati kun kan ka na san 2000 ni san 20 wagati an bɛ don min na ko bi miliyari 60 ani kɔ o de bɛ gɔngɔn na nin cɛ fila nɔfɛ min ye ɲininkaliw ye sa o kɔni o ko bɛ ka ɲɛɲini le serment ale kɔni y'a jira k'a fɔ wulikajɔ min kɛlen don fasoba in kɔnɔ yuruguyurugu ale kɛlɛli siratigɛ kɔnɔ la ko Bokari Tereta ale ni Baba Mulai Aidara ko u bɛna wele tile fila in na bɔgɔ jeninen ale kan o kan ka kɛ le serment a ka laseli don bi babu ɲana keriba n'o de fɔ n ko a man ka jɔ kosɛbɛ baara min daminɛna yurugu ka kɛlɛ ko ka jɛ ka bɛɛ ko ka jɛ monsieur le maire a jɛlen don bi kosɛbɛ a bɛ tewu keriba Samake yan'an ni monsieur le maire ka tugu ɲɔgɔn na min ye i ka dɔn k'a fɔ commerçant détaillants ye keriba degun b'u kan bi kosɛbɛ koyi degun sɔrɔla mun fɛ i ka dɔn k'a fɔ min ye domaine de cadastre ye fo ka taa se ministère du commerce ma keriba k'u ye wulikajɔw boloda koyi wulikajɔ minnu boloda la o de ye ka sugu yɛrɛ bɛɛ morcelé bi koyi ni ka sɛbɛn bɔ sugu la wa sɛbɛn bɔbaga k'o bɛna kɛ ayiwa o ni syndicat kelen de bolo ka sɛbɛn bɛɛ bɔ sugu la o tuma sugu ma kɛ o syndicat ta ye sa wa keriba mɛ da ye mɛ tigila ye koyi an y'u yɛrɛ ɲininka keriba o da sera min ma min ye Bokari Tarawele ye n'ale ye ayiwa kunnafonidilaw ka ɲɛmaa ye a ko la keriba u ka porte parole awa a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn fɔlɔ yan'an ni monsieur le maire k'a bɔ a ɲɔgɔn na. Alhamdulillah. A ye mɔgɔw wele i ka dɔn k'a fɔ chambre de commerce kɔnɔ bi min ye jɛkulu ye jɛkulu 8 bɔ ɲɔgɔn ko lajɛ a bɛ boli mun kan bi. Alhamdulillah rabbil alamina ne tɔgɔ ye Abubakar Traoré ne ye secrétaire à l'information à Komadia, association des commerçants voyageurs du Mali et de la diaspora. Nous secrétaire à l'information. Et au fait, on y a une association chez Guignona, qui fera et d'Orete. Et on y a information de demain, on a vérifié qu'à la guerre, et nous avons cadastre pour cadastre pour faire un sous délimité, nous ministère des domaines fait. On va faire un sous délimité, un sous hacker. Bon, on sort la choco du mena. On va faire un suku qu'on a un suku délimité, un suku hakedo. Et suku est association nyamo on met suku kono. On lutte au kalama. Ame chambre ni nga chambre ta kalama. Bureau district qui fait ta kalama. Angoko oye mon délimitation. Na manya kaben ko chifa oké. Abala je choco appela. Mamun be suku kono no suku nyamo oye. Abu wole abi explication duma. Akacha la fe nano lu jera ka barake. Défense ya kono. Boya jera ka foko oni mogodo de fara nyonga. No ye Sisi, Sugunmura Sisi, ko Tonyomo Doy, Kuno Faragnon, Kulum Najaka Barake, Amongo Philippe Barakono, Nikoka Titri Bosukono, c'est une bonne idée à un commerçant. Mais association Kelinga Wulika Vokabi Barake, association Betola, moi vraiment fin de dos à Tchamaï, moi au cas la Jatuba Bella. Ka sugu acteur bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka démarche kɛ cadastre directeur y'a jira k'a fɔ k'u tɛ mɔgɔ si de sɔrɔ k'u bɛ maa min dɔn k'o ye Sise de ye
ko donc olu be baara kɛ ni Cissé de ko Cissé de leur connaît do aketo yalo si papier be na bo Cissé ka sugu dɔrɔn de tɔla no ye mel ne ko sugu walma mali sugu bɛɛ ko de bon abina bɔ Cissé mana yɔrɔ minnu fɔ abina bɔ o de tɔgɔ la donc Cissé mana tɛgɛ si sugu min ma u b'a fɔ ko bɛ taa a bɔ o tɔgɔ la de donc o bɛ kɔmi o bɛ Cissé ka yamaruya de kɔnɔna na parce que ni ko nana tɛmɛ hali mɔgɔ wɛrɛ ni Cissé ka mɔgɔ cɛ a bɛ se ka jirila k'a fɔ k'olu de ta ye fɛn ye quoi mais ni bɛɛ impliqué don a la o ye bɛɛ jɛ de est-ce que maa bɛ se ka kɔrɔfɔ o ko la donc o hukumu kɔnɔna na vraiment an nana bi kana jira minnu kɛlen bɛ ka Cissé bila baara la n'u bɛ fili kɔnɔ o ka se ka bɔ fili kɔnɔ cogo min na o de ka d'an bɛɛ ye an ka jɛ ka sigi ka titre bɔ sugu in na o yɛrɛ bɛ sugudenw lafiya mais a ka bɔ mɔgɔ kelen ka association fɛ vraiment o ye ko ye ko min ma daga parce que a bɛna ni furugufurugu ye a bɛna ni balawu ye don nataw la an dun bɛ yɔrɔ min na jamana bɛ yɔrɔ min na sisan jamana mago tɛ balawu la jamana mago bɛ fɛn min na an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana an bɛ se ka kunkɔrɔta cogo min na an b'o dan an de la quoi. balawu caman bɛ jamana kɔnɔ an bɛ transition kɔnɔna la transition kan ka se ko caman ɲɛnabɔ yala transition mɔgɔw impliquera nin ko la aw bolo wa. bon transition mɔgɔw impliquera ko la parce que maa minnu bɛ ka ko u ni Cissé bɛ ka ko kɛ transition mɔgɔw de don donc transition mɔgɔw de bɛ ka nin baara in kɛ jamana bɛ yɔrɔ min na anw n'aw de kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana in ka bɔ nɔgɔ la cogo min na mais n'a fɔra aw yɛrɛ bɛ ka fara ko dɔw kan a t'a ɲɛdɔn an b'a ɲini k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna a tɛ ka sɔn o ma o kelen kɔni de digira an na sa an t'a dɔn ko min bɛ ko in kɔfɛ o de kosɔn an ye bɛɛ wele yan bi k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ vraiment ko min bɛ nin ko in kɔfɛ an t'a dɔn a k'a lajɔ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o de tun y'an nakun yɛrɛ. an yɛrɛ y'aw ye wulikajɔ caman na M5 kɔnɔnaw la ni Sogɛl n'a ka réunion caman kɔnɔna la bi fanga bolo minnu bolo nin yala malikura ko min bɛ fɔ la kuma fankelen don. parce que nin ko in b'a fɛ ka kɛ fankelema ye parce que ko mana kɛ cogo cogo bɛɛ tɛ se ka baara kɛ bɛɛ kunkilenna la sinon an ye jateminɛ kɛ M5 yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Sogɛl n'a ka mɔgɔw ye o wulila ka structure bɛɛ démarcher hali ancien régime bɛ yen n'o olu kɛlɛla u y'olu bɛɛ démarcher o kun ye jumɛn bɛɛ bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na mais n'a fɔra ko mɔgɔ damadɔ bɛ yen tuguni olu ɲɛ t'o yɔrɔ la k'u bɛ ka ko k'u yɛrɛ hakilila la ne kɔni b'a fɔ n ko vraiment o ye ko ye ko min bɛ se ka faamuya fiyewu est ce que y'a faamuya donc an b'a ɲini u fɛ cogoya bɛɛ la u k'a lajɛ ala ni kira barika la jamana bɛ yɔrɔ min na sisan an mago tɛ balawu la. n'i y'a mɛn ko jagokɛla ɲɛmɔgɔ de b'o la chambre de commerce ka wulikajɔ kɛra mun y'a ko ye a ser'u ma. an sera chambre de commerce ma ka se bureau district fɛnɛ ma n'o ye Kante an y'a jira Kante yɛrɛ wulikajɔ kɛ o Kante taara fo directeur nɔfɛ min tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ o y'a jira k'a fɔ komi baara avancé len don an y'a jira chambre président fɛnɛ na n'a sɔrɔ a bɛ dɔ kalama chambre président y'a jira k'a fɔ ko vraiment k'ale tɛ foyi kalama nin ko in na ko nin yɛrɛ tɛ se ka kɛ ko ni nin bɛ kɛ lettre bɛ ci ale ma ale de bɛ sugu ɲɛmɔgɔw dɔn ale de bɛ sugu ɲɛmɔgɔw wele bɛɛ kana sigi ka se ka commission dilan ko la baara bɛ se ka kɛ cogo min na komi ka nin ko in kɛ tan ko ale yɛrɛ bɛ voyage la vraiment nin tɛ ko ye ko min kan ka taa ɲɛ ko fo baara in k'ala jɔ sisan a ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na o yɛrɛ kɛra k'o kuma kɛ donc o b'a jira k'a fɔ ko olu tɛ ko kalama na o de kosɔn an ye jama wele ka tɔndenw wele k'u informer Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama ko n bɛ sen na sisan nin wagati nin na est-ce que a faamuya awa min fɔ transition mɔgɔw ɲɛna vraiment dɔ kɛra an k'a lajɛ dɔ kɛra an bɛ jamana dɛmɛ o k'a sɔrɔ jamana fɛnɛ bɛ ka jamanadenw dɛmɛ ni o ye jamanadenw dɛmɛ a ka ca ala fɛ dɛmɛ in de bɛ ɲɔgɔn dafa an bɛ jɛ ka taa mais an b'a fɔ ko jamana dɛmɛ ka jamana bɔ nɔgɔ la an ka jamana dɛmɛ ka jamana bɔ balawu la n'a fɔra ko jamana autorité yɛrɛ de bɛ tila ka na ni balawu ye o tɛ se balawu min kɔrɔ ka dɔ fara jamana mankan kan tuguni vraiment o ye ko dɔ ye min tɛ ɲa donc n bɛ min fɔ bɛɛ ɲɛna ka gɛlɛya commerçant bɛɛ lajɛlen u k'a dɔn k'a fɔ vraiment nin ko min kɛ sen na nin an b'a fɔ k'a tɛ kɛ dɛ an b'a fɛ a ka kɛ yɛrɛ de fɛnɛ mais n'a bɛ kɛ an ka association bɛɛ fara kan sugu acteurs bɛɛ wele ka commission dɔ sigi n'u ye bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na o de ɲɔgɔn na tɛ ka hakɛto bɛ kuma na Salam Mahamadu jɛ ka baara Keriba ale de bɛ jama munan fan dɛ kosɛbɛ mais ka taa ayiwa kɛrɛfɛ ten ka maa kelen négocier aw ye syndicaliste ye a ye na an ka jɛ ka baara kɛ ka tɔw ye ka to yen Keriba laban min wolo min na ala k'an kisi don ko ye Keriba aw kuma na nin ye sugu collectif maaw mankan ye o kuma ka président bɛɛ ka kuma bɛ yan an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni yaasa faamuya bɛ sɔrɔ a la an ka ma wele sɔgɔmada in na Sidi Lamini Danbele monsieur le maire ale ye kɛnɛ sɔrɔ Sidi Lamini i ni sɔgɔma kɔni baasi tɛ Sidi sanba in kɔnɔ ten an bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn i ka kɛnɛ sɔrɔ san kɔrɔ
an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn si lamɛnni la